kumakan in lamɛn. Ni wurudili ye fa don maa min na, i bɛ karamɔgɔw ye, karamɔgɔ caman bɛ yen, fa bɛ sin ka don mori denmisɛnnin la ten ka bɔ ka bɛlɛ minɛ. U bɛ ka wurudili dɔw d'u ma, o ye wurudili jugu ye. Wurudili dɔ bɛ yen ka sun kasa, o tɛ di maa ma ten. Wurudili wɛrɛ bɛ yen, hamu sagako hamu ba yira ti yasaw, hamu sagako hamu ba yira ti hamu kalaw yasaw. O hamu min filɛ, o de ye hamu surafarani yɛrɛ ye sa, o y'a kulu alaw de ye. N'o baara in kɛra, o tɛ jila mɔgɔ mɔ ten, o bɛ fa don maa la. Hamu wɛrɛ bɛ yen, o bɛ yen fana, o bɛ fa don mɔgɔ la. O kɔfɛ, awa, fɛn wɛrɛ bɛ yen, n'o ye awa kasun kasa. Fɛn wɛrɛ bɛ yen, wurudili wɛrɛ bɛ yen, a ka ca, kolojanw don, su kumakanw b'a la. N'u y'o d'i ma, o bɛ fa don mɔgɔ la. N'i y'o maa kelen o kelen kunkolo wulilen yɔrɔ o yɔrɔ, i bɛ laya ta kalifa ta, laya ta kalifa na homu, i b'a sɛbɛn buguri ɲɛ la. A bɛ sɛbɛn ni muru ye, muru de bɛ kɛ k'a sɛbɛn. Nka haya dɔ wɛrɛ, o de bɛ fɔ ka a fara ɲɔgɔn kan ni o ye. N'i y'o fɔ sisan, o fana b'a k'u ka baara ye. N'o kɔni sera a tigi ma kaban, o y'a kɛnɛyalen ye. N'o tɛ, ni Ala tɔgɔ ye fa don mara, a kɛnɛya man ɲi dɛ. I bɛ karamɔgɔkɛ dɔw ni selidaga ye, la ilaha illallah da la, gutɔrɔ ka dɔw ni kɔlɔsiw, fa donna a la, Ala tɔgɔ de y'a kunkolo wuli. Ala m'an danga ka bɔ a ma. Kuma n badenw, nin ye ɲɛnikɛ yɔrɔw ye. Ni maa min b'a fɛ e ka du, dudenw ka tugu i kɔ, i n'a komi samakɛ ani samakulu. Yɔrɔ samakɛ bɛ bila samaw ɲɛ, samaw bɛ tugu a kɔ, u bɛ taama fɔ jamana wɛrɛ, samaw t'a fo bila. Ni maa min b'a fɛ k'i mago b'o la, o daliju la, o bɛ bɔ ni mun ye? N bɛn'o f'i ye ka dɔɔnin fɔ, an ka dɔɔnin to. N'i y'a bɛɛ fɔ, i b'a bɛɛ tiɲɛ. A bɛɛ ti fɔ dɛ, a bɛɛ ti fɔ. O daliju ye jumɛn ye? I bɛ ntɛŋɛɲɛw dɔn, ntɛŋɛɲɛ dɔw b'a fɔ si ɲɛna, n'u bɛ si ka doni ta, masa Solomana ka marafɛn ninnu, i y'a faamu? I bɛ taa su dugu tila mɔ, yala ntɛŋɛɲɛw t'i da, u kɛlen bɛ juru to ɲɔgɔn kɔ pɛrɛ-pɛrɛ tuma min na, i bɛ taama ka taa, i bɛ taga ni mun ye? I bɛ taa ni sama, samagolo, i b'o dɔɔnin sa sugu la, i bɛ t'o da u ɲɛ, u bɛ jɛ samagolo in na k'o ɲimi, k'o sama, k'o sama. Olu ɲi tɛ se ka fɛn k'a la. N'u y'a sama ka furanjɛnin kɛ dɔrɔn, i bɛ taama ka na i jɔ o tɛna jama min wuloma la dɛ, i bɛ sin ka n'i bolo fa ani o jama in ani o bɔgɔ mugu rɔ ten, k'o kɛ mana dɔrɔn ka taa n'o so kɔnɔ. I bɛ taa bila kolon la k'a furonki ni bɔgɔ in ye. Samagolo susu man di, i b'a furonki. Yiri dɔ de bɛ yen, o yiri in b'o to gundo rɔ fɔlɔ, yan'a dɔnbaw ka ye. Maa min mako b'a ka denbaya bɛɛ ka tugu a nɔfɛ, a n'a ka musow n'a denw n'u ka du bɛn ka don du kɔnɔ, kɛlɛ ka ban a la, o de y'o ye. N'o kɛra, a bɛ sɔrɔ k'a mugu bɔ, u b'a kɛ kɔlɔnɔ ji la. Ni maa o maa y'a min, o tigi bɛ sabali ka fara aw ka, kɛlɛ ti bɔ du kɔnɔ bele. O tuma na, nin de ye nin daliju ye tan. Ne badenw, n y'o fɔ aw ye, n'a fɔra bandiw bɛ sira kan, maafaalaw don, binkannikɛlaw don, kɛlɛ bɛ jamana kɔnɔ, aw minnu ye yaalamaw ye, diɲɛ ɲagamina, bandiw b'a la. Don o don an bɛ ka dɔ su ye k'o fara Facebook kan, o bɛ ka fa YouTube kan, fa cogo ti dɔw la, wari ɲini yɔrɔw la. A daliju jɛman o de filɛ aw ta ye, min n'o d'a ma, an tɛna gundo wɛrɛ k'o la dɛ, walasa aw ka kisi, an b'o di aw ma. A bɛ faamu. N'i b'i da su fɛ yɔrɔ o yɔrɔ, kana ɲina dɛ, i b'i ɲɛden datugu, i b'i ɲɛ datugu. Lilafi kurawusi, lilafi kurawusi, i b'o kala k'o fosi k'i ɲɛ datugulen co siɲɛ kelen, k'a kala fila, k'a kala saba, k'a kala naani, k'a kala duuru, wɔɔrɔ, wolonfilanan, i b'i ɲɛ da, i b'i bolo kɛ k'i ɲɛ salo, k'i ɲɛ dayɛlɛ, i bolo tɛmɛnen ɲɛ kan dɔrɔn, i b'i ɲɛ dayɛlɛ. O tuma na sisan, n ye kalo kelen d'i ma o la. Hali ni jamana wulila, hali n'u ye bamu atomiki bi o jamana kɔnɔ, fɛn t'i sɔrɔ. Nin ye hɛrɛ de ye, wa a b'i gɛrɛsɛgɛ dayɛlɛ fana. Nin ɲina aw la, ɲininikɛlaw, aw ye maa sɛgɛnlenw de ye. Ala k'aw kisi, Ala k'aw tanga. Nin ɲina aw la, a y'a janto in na. Furajɛ, o ye dɛbɛli jugu dɔ ye. O bɛ bɔ yiri jumɛn na? Kungo tigi, a bɛ bɔ yiri jumɛn na? Tiɲɛ coro, o yiri N'i ko i b'a gili soli sisan, i bɛ kɔlɔn de, i b'a kɛ komi i bɛna kɔlɔn soli, ka kɔlɔn soli k'a yiri ju lamini. Dingɛ bɛ se f'i cɛsiri yɔrɔ ma yanni i k'a gili sɔrɔ. Ale gili de bɛ maa tiso, i b'a fɔ ko saramugu, u b'a fɔ o de ma ko juru. Ivoiriyɛnw b'a fɔ juru, maliyɛnw b'a fɔ cɛcuru, maliyɛn dɔw b'a fɔ ko kungotigi. Ale yiri in, ale ja de bi awa jɔ, a bi a ja bi jɔ. Yiri tɔw ja bi minnu ka taa tilebi fɛ tuma min, ale ta bi taa i jɔ kɔrɔn fɛ. Ale ja ni yiri wɛrɛ ta ti taa fan kelen. N'i ma da o la, taa kungo kɔnɔ i k'o ɲɛɲini. O yiri in furajɛ de bi bɔ o mugu la, mɛ an tɛ n'o bɛɛ fɔ dɛ, an k'o jɔ. N'u ye furajɛ da, n'i bɔra tuga fɛ k'e nana so, ni furajɛtigi ye furajɛ ci a ten na ka taa e fo, karisa i dansɛ, i taama yɔrɔ mɔgɔw dun, kɔri baasi t'u la, yenkaw ka kɛnɛ, faransikaw dun, alimaɲi dun, ameriki, kɔri baasi tɛ yen, anba, i nali diyara an ye koyi. Musow bɛ nin kɛ, cɛw bɛ nin kɛ. N'u y'o kɛ, e b'i ɲɛ sigi u ten ka ta dɔrɔn, c'est fini. Sopasema min kɛlen don, e tɛ sibiri ɲɛ kelen jɔyɔrɔ bilen. So min jɔlen don, o ti bili bilen. Wa n'a bilila, a entretien ti kɛ bilen. I segilen o rɔ, problème wo problème, problème wo problème, o baara bɛɛ bɛ na tiɲɛ. Kɛnɛya yɛrɛ tɛ sabati bilen. I ni muso ta, aw bɛ fara, e yɛrɛ kɔni ka relation de bi tiɲɛ. O nin ye furajɛ de ka baara ye. Ala m'an tanga, lakari b'a la, mɛ n b'o to ta gundo la, bari fɛn bɛɛ ti fɔ. Furajɛ man ɲi dɛ, Ala k'an tanga. O kɔfɛ, u bɛ fɛn kɛ, fɛn wɛrɛ, taamaden i yɛrɛ kɔlɔsi. Dɔw bɛ na n'u sɛgira ka ban, kɔnɔrɔbana o ti ban u la bilen. U bɛ nin baara kɛ ni koro nogo, koro, koro nogo ani dunu nogo, baara bi kɛ n'o ye. Ani sɔninfara tigɛlen mugu, sɔninfara n'o tigɛra, ni i ye sɔninfara tigɛ k'a kɛ buwatinin dɔ, n'i y'a jeni, mugunin dɔ bɛ k'a la, o bɛ fara koro nogo jeninen ani dunu nogo, a bɛ fara o de kan. Ni u nana, n'a kɔni sɔrɔla ka don i ka dumuni la wali ji la, i tilara, o y'i ta tiɲɛnen ye. E bi bɔ yan ka taa, e ti kɛnɛya bilen. U bɛ taamaden bilasira ni nin ye. Ɔ lakari dɔnnen don. Fɛn wɛrɛ bɛ yen ko somɔgɔ sama, n'u y'a kɛ dɛgɛ la, ayiwa i y'a faamu, u b'a kɛ dɛgɛ la walima basi nɔnɔma. Ni taamaden nana, maa min kan ka taa jamana kɔnɔ, u b'a baara ni e tɔgɔ ye sisan, i y'a faamu, k'a fɔ o ye, n'i taara i bɛ taa n ka foli fɔ karisa ye, ko n b'a fɔ kosɛbɛ, aa k'a ɲɛnafin bɛ na, kana bin ni sama ye dɛ, u b'o gɛlɛya. A bɛ jɛ ka dɛgɛ min, i y'a mɛn, wali sɛri nɔnɔma, o b'a sɔrɔ fura in baara mɛn karɔ. N'a y'a min ɲɔgɔn fɛ, e bɛ taa sisan, par exemple misali la, e bɛ bɔ yan sisan ka taa awa Ameriki walima Faransi. N'i n'a tigi ma ɲɔgɔn ye pewu, i ka pali in ti wuli i fɛ. Hali n'i ye kalo 10 kɛ, f'a ka ɲɔgɔn ye. E n'a bi ɲɔgɔn ye don min na, a bɛ baro kɛ, a bɛ baro kɛ, e yɛrɛ dalen bi co ka te ko, aa karisa ko ne yɛrɛ fari man di la ko. N'i ma jan kɛ dɔrɔn, i bi fɔɔnɔ. Bɔn i bi fɔɔnɔ, n'a ɲɛ dara fɔɔnɔ in kan dɔrɔn, o y'a bonnen ye, wa a tɛ kɛnɛya diɲɛlatigɛ kɔnɔ bilen. Ɔ ni e taara tile mɔgɔ min fɛ, e banana, o bɛ se k'e ye k'i to yan. Wala donc bana in de b'e la, o bɛ bila a la sisan. O tigi ka ko, n'o ye bana in minɛ, i tɛ wuli dɛ, fo n'i gɛrɛla cɛŋanaw la sa. Ala k'an kisi nin bɛɛ bɛ kow la. Muso min ma den sɔrɔ, o fura bɛ bɔ yiri jumɛn na? O bɛ bɔ sana la. N'o ye kɛnin kɛra, o ye wulibali ye, a b'o woloden sɔrɔ. Muso min n'ale ni cɛbɔnɔ si rɔ, ale yɛrɛ a man kɛnɛ, n b'a fɔ cogo di, ani cɛ n'u bɛ yen ɲɔgɔn fɛ, a bɛ digi, ale yɛrɛ bɛ bana, a bɛ dimi, a fari bɛ dimi. Ni cɛ sera a ma dɔrɔn, a fari bɛ dimi, a yɔrɔ bɛɛ bɛ kɛ i b'a fɔ a bugɔ mɛ bere la. N'i y'o ye mɔgɔ min na, yiri dɔ bɛ yen ko mɔninkɛ yiri, a baara in de bɛ kɛ o la, muso b'i ko n'a ye. N'o tɛ o muso masina, o ti den sɔrɔ, o ti den sɔrɔ, ale bɛ ten de. Ala m'an kisi, Ala m'an tanga. Muso min ni den t'a bolo, n'ale kalo waatiw sin bi fa, sin b'a dimi, a bɛ fa, fa b'a dimi, fo dɔw ta ji bi bisi a la. N'i y'o ye muso min na, a n'i m'a ɲɛɲini, ka n'i jigi da den kan dɛ. Kan'i jigi da den kan, kan'i jigi da den kan. Maa tɛ se ka fɛn kɛ den minnu na kalo 7 den b'o la. Muso min ye den sɔrɔ kalo 7 a den balola, maa ka dɛbɛli tɛ s'o la. Muso min ye den sɔrɔ k'a sɔrɔ a bangera den min na a ma koli ye, i y'a faamu, koli tigɛlen a mɔ k'a sɔrɔ dɔ in bɛ sin min, o tuma yanni dɔ in gɛrɛsɛgɛ k'a sɔrɔ a ma koli ye fiyewu, kɔnɔ nana ye k'a sɔrɔ ale tun ma koli ye, mɛ kɔnɔ sɔrɔla. O den sugu maa tɛ se o la. Kan'i yɛrɛ sɛgɛn, o ye furako o ma furako, maa tɛ se o den sugu la. O tuma na o de ye den ye, n'i y'i kɛ o kan i bɛ sa fu. O den minnu ni maa tɛ se o la, o denw bɛ yen fana k'a fɔ i b'a ni bɔ, olu ka teli ka kɛ gɔmɛlɛfin ye. Juma den b'o la, juma su den, juma su min bangera su dibi rɔ ni kalojɛ kun tɛ, maa ka dɛbɛli tɛ s'o la, o ye gɔmɛlɛfin ye. Juma tilegan ntere ntere kutuba yɛlɛlen waati, den min bangera maa ka juguya tɛ s'o la, i bɛ dɛbɛli bɛɛ kɛ k'a gɛrɛsɛgɛ siri mɛ i tɛ se k'a ni bɔ, o se t'i ye. O tuma na sa, alamisa su dibi la, den min sɔrɔla k'a dugu jɛ alamisa la, maa ka juguya tɛ se k'o fa. O tuma na den min sɔrɔla alamisa tilegan ntere kɔrɔ, o b'o cogo kelen fana la. Den min sɔrɔla alamisa su kalojɛ la, kalo jɛlenba la, o den ye maa hijabutigi ye. N'o tɔgɔ fɔra fɔ jama bɛ kɛ komi u ka bi ka bɔ awa tiribiniw kan, dɔnkɛ yɔrɔw, baloze yɔrɔw, ɲɛnajɛ yɔrɔw, o tɔgɔ mana fɔ fɔ jama bɛ kula a yɛrɛ mɔ ten. O de ye awa alamisa su kalojɛla den ka ca yɔrɔ. Tarata bɛɛ ten fana, ntɛnɛn fana bɛɛ ten. N badenw, samedi b'o cogo kelen la, i y'a faamu. O tuma na yiri de b'a bɛɛ la. Nin kelen o kelen n'i y'a ka yiri sɔrɔ a n'a ka saraka bɔlen, a tigi si tɛ kɛ maalankolon ye. Ɔ mɛ hadamadenw dɛsɛra nin bɛɛ la, u mago bɛ mun na? O ye dɔrɔn ka yeli kɛ ten, ka kuma kɛ ten, o y'a bannen ye. E b'i yɛrɛ ɲɛɲini, e ko e ta ɲɛ ti sɔrɔ, e yɛrɛ ɲɛɲini wa? N'i ma gɛrɛ a ɲɛɲinibaw la, a ɲɛ bi sɔrɔ wa? A tɛ ɲɛ sɔrɔ dɛ. E bi seli, i b'a di Ala ma. Ala bɛ bɛɛ yɔrɔ dɔ de ye. Telefɔniw nimorow bɛ yen, nimoro inconnuw bɛ yen, o nimorow yɛrɛ tigi ti bɔ koyi, Ala b'o de ta. I y'a faamu? O tuma na sa, an bɛna sugonkaw tugu a la. Seko Amadu do telefɔni nimoro k'o fara a kan: 79 19 99 41, 66 57 41 12. Seko Amadu Sidibe, Mali la, Bamakɔ, Kati péage kɛrɛfɛ. K'aw baro ka a bisimila. Ala ka hɛrɛ kɛ ne n'aw ye, Ala kana an dɛsɛ. Nin bɛɛ ye jumɛn ye? Hadamadenya gɛlɛyara, sɛgɛn bɛ maaw la. O tuma na ka tiɲɛ d'a ma, tiɲɛ ka aw nafa. Nafolo fura dɔ, an k'o kelen f'aw ye ka fara a kan. Dugalen bulu 100, suratu fatiya kɔnɔ n'a bɛ fɔ ko basumala. N badenw, o tɛ dɛsɛ sɔrɔ la dɛ. N'i mago bɛ nafolo la, o y'a sɔrɔ yɔrɔ de ye. O tuma na an bɛ sogokanw fara a kan ka taa maa n'i sogora, an bɛna maa kunnaja yɔrɔw ni maa ta tiɲɛ yɔrɔw, sogow, sogo minnu bɛ maa mako sa ani minnu b'i mako ɲɛ, an bɛn'o de f'i ye sisan. N'i sogora sogobilen la, i bɛ dusukasi sɔrɔ sa kɔnɔ sa dɛ, i jija i k'o saraka dɛ. N'i sogora fali wotoro la, o b'o cogo la. N'i sogora awa fali la, o b'o cogo la. N'i sogora jolikɛnɛ woyolen la, o b'o cogo la. I bɛna dusukasi sɔrɔ, dɔ bɛna kumakan jugu f'i ma. N'i ye jolikɛnɛ ye kɔni, i bɛna kuma mɛn i ma sigi n'a ye. N'i sogora k'i bɛ ka parifɛn fiyɛ i yɛrɛ la, i bɛna tɔgɔ jugu mɛn i yɛrɛ la, i ma sigi ni min ye. N'i sogora k'i bɛ ka dugalen fɛrɛntɛ cɛ k'i yɛrɛ bon n'a ye, diɲɛ bɛɛ bɛ nin dɔn ni hɛrɛ dɔ ye, hɛrɛ min bɛna kɛ maaw bɛ nin ye kosɛbɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. Sugo waati bɛɛ sitana sugo tɛ sugo la. Ni sugora sugo la waati o waati, a bɛ ka fɛn dɔ taamasiyɛn yira i la, a kɔlɔsi dɛ. Sugo bɛɛ i b'a fɔ denmisɛnnin kɛlɛ gabakuru ta ka n'a d'i ma, n'i kunna jara i bɛ wari sɔrɔ, a bɛ faamu. O tuma na ne badenw, sugo bɛ nin cogo la. Ni sugora misikuluba la, o ye nafolotigiya fɔlen ɲɛna, nka o saraka b'a la k'a ɲɛɲini. N'i m'o kɛ, a bɛ kɛ n y'a ye de foyi. N'i sugora sagakulu la, o b'o cogo la. N'i sugora sɛba n'a denw na, n'o bɛɛ ye kelen ye. Nafolotigiya ni jama marali, o b'o cogo kelen la. N'i sugora ko si falenna dugutigi kun na, walima si bɛ dugutigi tɔ na, e ye o ye k'i bɛna jama mara, hali a ka jamana dugutigiw bɛ na k'i ka mara kɔnɔ, o y'o sugo de ye. N'i sugora k'a fɔ san finna, san finna, sanji nana, O ye layidu ye ni mɔgɔ dɔ cɛ, a layidu bɛna bɔ a sira fɛ. N'e sugora kaana la, i ni maa dɔ ye layidu ta ɲɔgɔn ye, kuma fila fɔla don, a tɛna bɔ a sira fɛ.